muso min bɛ kalo bɔ la kuranna kalan muso min bɛ kalo bɔ la ni janabatɔ min ɲɛ ka maga musahafu la a tɛ se k'o kɛ la yamassa alquran illa tahira mɔgɔ si kana maga kuranna la ni sɛnɛyalen tɛ hari ni saliji t'i la i kana kuranna ta kuranna kɔni tɛ se ka ta fo a ka sɔrɔ i sɛnɛyalen de don muso min bɛ kalo bɔ la tɛ se ka kuranna ta tigɛ la janabatɔ tɛ se ka kuranna ta fo i ka kɔ de o ye Amr ibn Hajam ka hadisa ye mɔgɔ kana maga kuranna la ni sɛnɛyalen tɛ hari ni saliji t'i la kana kuranna ta i bɛ saliji de ta ka kuranna ta o y'o yɔrɔ ye kuma bɛ yɔrɔ min kuranna kala ka kuranna kalan an ko Sheikh Albani bolo ani a ka kalanden ye min fɔ Bahjatun Nadirina kɔnɔ ale ko janabatɔ bɛ se ka kuranna kalan muso min bɛ kalo bɔ la i bɛ se ka kuranna kalan maana ka kuranna kalan an jahril qalbi ka kala i dusukun na ou bien ka kala i kun na ka sɔrɔ i tɛ kuranna ta i bolo la olu ko ninnu dagara janabatɔ dagara i ka kuranna kalan muso min bɛ kalo bɔ la dagara i ka kuranna kalan i kun na mais i tɛ kuranna ta dɛ nka kalali dagara i ye hadisa in kosɔn ko ciren tun bɛ Ala kosuma ka lahala bɛɛ la a ka lahala bɛɛ a bɛ kuranna a bɛ Ala kosuma o hari min ye Nawawi yɛrɛ fana ye a ko jikuru tɔw sobe b'i la o sobe t'i la i bɛ janaba la o i bɛ hayidu la ko i bɛ se ka jikuru tɔw bɛɛ kɛ ale yɛrɛ ko kuranna de tɛ se ka kala dɔrɔn mais i bɛ se ka jikuru tɔw kɛ mais komi ninnu ko hari kuranna jikuru de don i b'o kɛ kuranna ye jikuru de i b'a kɛ mais n ye minnu fɔ Ibn Sibin Bunbaji ninnu olu b'a kan ni kɔni bɛ janaba de b'i la i tɛ se ka maa kuranna la kelen filanan ni janaba b'i la i kana kuranna kalan ni janaba b'i la i kana kuranna kalan donc min parce que e bɛ se ka taa kɔ janabatɔ b'i yɛrɛ sago de la e bɛ se ka taa kɔ kana kuranna kalan donc e kana kuranna kalan ni janaba b'i la mais a bɛ olu yɛrɛ fana bolo muso min bɛ kalo bɔ la ou bien bange joli ni haaju b'a la a haaju bɛ kuranna kalan na comme kalanden dɔ a b'a ka muraja kɛ a kana ɲina ou bien karamɔgɔ muso de don fo a ka taa a ka kalandenw kara kuranna la de ewa k'a to ewa hayidu la kalo bɔ la u ko a dagara ka kuranna kalan nin na parce que a ka haaju bɛ kuranna la nin na ou bien kuranna durusi a bɛ kuranna durusi de la hayidu wagati n bɛ tile minnu kɛ kalo bɔ la ni min ka durusi ni ma muraja n bɛ ɲinɛ a kɔ u ko a dagara k'a ka durusi muraja an jaharil qalbi baasi to o la wala ni nye min fɔ sisan min ye jikiriw ye an ko wa kalo bɔ tigi kɔni kuma to olu ta la ale dalen jikiru minnu kan ka fɔ kuranna aya minnu kan ka fɔ n'i bɛ da baasi to la b'olu kala min bɛ kalo bɔ la ani bange joli tigi mais janabatɔ e kana kuranna dabɔ a kama k'a kalan ko aya minnu bɛ kuranna kɔnɔ aya minnu bɛ n'i y'u fɔ ni jikuru ŋaniya de e m'a fɔ ni kuranna kalan ŋaniya jikiru bɛ ni aya b'o la kuranna ayaw de mais e y'u kalan ni jikiru ŋaniya de e m'a kalan ni kuranna kalan ŋaniya baasi to ayaw kalan na ka janabatɔ i la i dalen jikiru dɔ bɛ aya b'o kɔnɔ mais e ye o jikiru e ye a kalan ni jikiru ŋaniya de baasi tɛ ka o la mais n'i b'a fɛ ka kalan ni kuranna kalan ŋaniya olu ko ni ka janaba to i la i kana kalan taa ko i kana kuranna kalan ni kuranna kalan ŋaniya ye mais n'i ye aya minnu fɔ ni jikiru ŋaniya de komi n'i bɛ da i bɛ jikiru minnu fɔ baasi tɛ ka o la olu ma kalan ni kuranna kalan ŋaniya bon ko an balima dɔ kɛ sali cogo min bɛ an balima dɔ ko sali cogo min bɛ cilen ka mantɔnw bolo ko o sali cogo tun tɛ mantɔn minnu tɛmɛna o sali cogo tun t'u bolo mais u tun bɛ sali Cheikhul Islam Ibn Taymiyyah ɲininkara nin na ko mantɔn tɛmɛnenw a bɛɛ tun bɛ sali mais u tun bɛ sali cogo min Allahu alam o ma perepere latigɛ ɲɛ an ka manto cilen ka manton kɔni ka sali cogo tɛ ni sali cogo min filɛ nin ye
farla salli duru nindira ciren kam mantonde ma anan ka salli wotan salli cogo minu fulenne nye o dire ciren kam mantonde ma mais manton folon tumbe salli mais o ka salli tumbe cogo mi cheikhul islam bunte me ko Allahu alam o ma perpere la tiganye bon koddo ko ni be salli wele katilo fula tuddo tiddu ibolon ko ni fula do tilo la salli wele to hadisa nana la ni be salli wele bolo fula de be do tilo kono kelente bolo fula de be do akono alla nyini munye a wakati o yasuru mikro kote ni bolo fula digi tilo kono ni be salli wele o beke sababu e yere ewa ni mi kam me kosobe bi abeke sababu bi kambo ni yere tiloti kanna kosobe ni bolon ko bu e way tilola o beke sababu bi kam korota e kambe me a forani a kerani ode donc dole kama bolo munum bolo nu ko a kerani ni sababu de puri kan kase ka korota akata yoro ja na kerani ode ni mikro na kaba abinna ka boyka mikro beta yoro ja obinna ka boyka addo fana bolo na ya sura kera de sunna de salli wala sunna de do har ni mikro be ibake amana salli jola nana salli wala de la salli joli salli kurta mana wala salli mi esire salamu bila ko dokanyi nin kali salli minye arakan naniye arakan saba salli inyana na kasige kataya ke ka salamu bila o beddilan chogodi ni français majanya ibi nola kabaru fili ka sage ka do salila arakan kele min tora la kan nani na min tora ika nati niya nati ibe bada sujuduke ibadilan nin chogodela bon ko do ko aleni do ale juru do de la ka fo dogoku juru abe do sarala aye minan do juru do ala be minan sara doni dogoku abe do sara minana min ka juru bala ko dogoku mi ni ma fen sara ni bena o sara ni bere la retard la ima asara ni bena sara be keme duru faraka ante teme ni nyoro kayre folo ni nye iriba jahiliya yere de ni nye jahilu kayriba tunye ninde ulube juru do nyogona ni dele sera ni ma se kasara dobe faraka iriba min yere nana qur'ana kono de ni jahilu tumberi ba min ken ni qur'ana ya haramu ya o ye ni njere de o tebbe ye o ye folo fulana kanyen kaliye munye ko ale kalina ko wakati do nana ko wa dogokundo nana amase kasara leke ale ma keme duri minala o ko fe akalila ko wa nkalina dogokundo temenan kanka keme duru mina mamina menin dogoku ni ma sara ni dele temena ima sara ni bena sara akalna ni alaye ni bena sara mbe keme duru mina ilade wo ko dogoku ko atemena fana metumami ana sara ko ale nyinana ko amakeme duru mina ko ale keme duru intoy abe kafara bo awo kafara bika
kafara bi ka ibe kalili kafara bo jonka horo ya ko ne te sisa me be misigine talla dumuni ubi be fera bo nonu fula ibe ka swala ibe se ka minge ka misigine talla dumuni be ko fera bo na ya suru nin fura be setiye ete se ka misigine talla dumuni ite se ki la fera bo ibe tile sabasu kafara bi ka hari na ya suru ima toye men ni ina na dote ko haramu do wajibiri ko ka toye ka kafara de bo parce que ciden ko akoni mo min ni kalila fendo kanten ninke me o ikolla fendo ka fonkan nin koy nka kede ikalila ka me ciden ko ina na do ko koyin toli de ye herai akko kalili kafara bo ika koyin toye wala kafara bika ibe kafara bo bo konne qur'ana be tabali sanfe ni saliji tela ibe se ka maga ka déplacer ba ni be qur'ana yere de ta ate be kata fonna ya suriba ni tabali de ta de ni hada maden seneyalente ni ba fe ka qur'ana dafalenta fo fendo ka keni qur'ana ce aka soro qur'ana be forokola iya tani aka forokoye ube juru bala ya tani juru inde ube ye gando itegela gambi tegela ye qur'ana tani ode ibe se ka qur'ana tani chogode la na ya soro seneyalente ibe se ka qur'ana tani fembi na ce me ni fenti na ce kana ma qur'ana lo ko ibata ni salijitila na be sakide kono ibe se ka ni sakita basito la har ni salijitila ka fo karase bo ko yala bi ebe se ka fo karasama ewa ko karase mu'mini yawa ni kambe mu'mini ya dafalende ma ete khaybudo ate daga ko fo moy ni ala yere ye min fo ko mu'mini do amba fo mu'mini ni ci de nye min fo ko mu'mini do amba fo mu'mini me ni ote e kana dantige mo ka ko mu'mini do ni kambe mu'mini gorobari de ma alimana ni alay ani alaka kitabun ani alaka malikiyahu ani ewa antumina billahi wa malaikati wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairi wa sharrihi ni kambe de adalen ben nin ko woro de la ni kambe odema ko mu'mini do bashi tola ni yere ba tigido ka fonnin ko woro adalen ben nonuna iko mu'mini do ni odeye bashi tikani ola men ni ko mu'mini do puru ka tanure mu'mini dafale innamal mu'minuna alladhina idza zukira Allah wajilat qulubuhum jasulat alayhim ayatuhu jaratuhum imana wa ala rabbihim yatawakkaluna kataya Allah wa suratul anfal ni kambe mu'mini dafale unde malay mu'mini munun tanu kana dantige ko fo mo ye ya majjamo ni fana ikuma na khaybula ko ya la bida nyuma ni bida jugubewa bida nyuma ni bida jugute mogote arabu kando ka ciden bo mogo konnan jalente katam manto maka ciden do bo mogo ka kuma walalente ka ciden ba ko wa kullu bid'atu dalala ako bidia be fili ciden ma bidia bo bolo bidia la ako bidia be fili wa kullu bid'atu dalala ako bidia bo fili donc bidia nyuma na jugumante bidia be ko jugu bo ni nyinen ka ko dondola Umar ibn Khattab ko atara Misri la ko aye jeni de soro Misri la salli kofe ako jombe e balo ko mbalima ke do de be mbalo ako ibalima ke silama katemeka aw manni nye Umaru ka kumala ne ma ye volonté se ka kumoka ne mi nye juma kofe Umaru tilela ka to kalifa ya la beta Misri la juma kofe na ye
kamalen mi jeni min ya dalen be misiri kono bi nyininka bana de do bilawa ni ko ayi aba fo boy katika garjaga nyini ala ko qur'ana kunu fayja ko di ati salatu fantasiru fil ard wabtagu min fadlillah aba fo ala ko qur'ana kunu ni juma salli banna aye cari dugu koloka akatala ka fasamanta nyini nyen ni nye hadisa kunu umaru ben ninke me yemmi fo mo yente saka kumoka ko almame ka be salliro me ka korota doni ka teme kofe mogo ka ni darurati amman ka korota me ni a korota na ni darura ni haju doye almame ka korota jama ka doni basi tola asabatira ciden sallira mimbarika ka sebo to a kofe ako nyen nin kede puru akinka salli chogo ye abilla dege chogo mi donc ni almami korota ra le man kofe mogo ka ni haju ni darura do de basi tola silamia sariala ko doko ewa ambalma doko ko mogo kana teme mogo na ka suturanye na be salle ko wakati juma be daga ka teme ana ka suturanye wote daga ye wakati su bon ko wakati juma ni fendo temena ni ka sutura ni nyogon je ka salli baga ka salli be tiya ni fengo fen temena ini ka kutubanye abi ka baraji de nagasi fo fen saba fengo fen na temena ini ka suturanye i ka salli baraji de ben nagasi me salli tetige fo fen saba tire nye mi fo ulu fima ani muso ani fali ni ye sutura ke ba ke ka salli ni muso temena ni ka sutura ke salli tigera ni ulu fima temena ni ka sutura ke salli tiana ni fali temena ni ka sutura ke salli tiana ni saba o ni nununte ni mugo min temena ini ka sutura ke ye salli baraji de nagasimate tige bon ko do koy donto misiri kono ika fo assalamu alaykum rahmatullahi wa barakatuh ke filla da harini mo ta kono lesiri to la dinala salamu yere ni ye mo soro misiri kono ibafo ni ma mo soro misiri kono ibi katazin masiri ke abena hadisa wulado ni donne ka sode kono ika fo assalamu alayna wa ala ibadallahi salihin ko parce que har ni ma mo soro ka so kono ni mo ni bora yoro la i donne ka so kono i ka dumogo fo ube ni donne ka muso ka aka so kono afo uko hari ni mogo te so kono ni donne ka fa salamu alayna wala ibadallahi salina ko malika munumbe me ni yere nyaaye ame wiye sheikh salu fawjan nyinin kala ko ni mogo nana i donne ka so kono mogo te ko ka fa salamu alayna wala ibadallahi salina akwale madilla sabati ganye wala bon ko denkundi munasabala aka wajulu de mana denkundi wakati aka wajulu de forme denkundi robe chogomi lesirite nuna dinala chire na sebo ye denkundi ke ante hera do katime uluka law kana khayra la sabaquna ilayhi wa khayra li hadi muhammad sallallahu alaihi wasallam kanda benyu maye chide ka kanda sirade hada made chide na ka sebo dara minna ete fenyu mando katime uluka ete hera do katemu ko lete baraji ni katemu uluka tirenya nyimbila ikadden kunde wakati ka ke ni ala barika daro ni kadden fana nafa bala e fana ka sunna bato nafa bala o yede doro ibe kadden kunde saka fa ni chemani do saka fula ni musomani do saka kele asogo ne akadiya kenetila na akadiya tobe ibe mugo munu wole ku wole kadu nununde sabatira ciden ka sunnala me kaddamana wajulu fermo o fanala damana wajulu sigi o fanala denkundi karamogo dona wole ko wajulu salafu salihu man nunun ka masabatu bolo
bon kwambalema doko munna kaloni dolo taman sebe silamo ka misiru sanfɛ kaloni dolo min be silamo ka misiru sanfɛ karani saba a tuntu ka misiru kan sebo tile tabinaw tile tabina tile kaloni dolo tunte misiru sanfɛ ulu kɔfɛ de silamaw ye a kɛ munya uma kɛ ni dalila ye uma kɛ ni dalila ni kuranɛ uma kɛ ni dalila ni hadisa ye uma kɛ ni dalila ko sarafu ta bolo do fana silama minnu ɲa kɛ u y'a kɛ ni nasara ladege de ko nasaraw ko ulu ka ewa igilizi kuran b'a la nasaraw ka igilizi bato yɔrɔ b'u kuran k'a la bon silamaw fana ko an fana ka kalo ni dolo an ka kan ka misiru la lesiri t'a la i kana kɛ lesiri t'a la a taara minnu ɲa kɛ u y'a ta yahuda ni nasara de nɔfɛ n'u u ka bato yɔrɔ taamase minnu bolo u fana ko an ka taamase kan ka misiru la lesiri t'a la salafu m'a kɛ janko dɔɔnikɛbaaw ko bino semini ko n'a y'a sɔrɔ wari caman de bɛ don a la a ko parce que o kalo sugu filɛ o dolo sugu filɛ a sanni yɛrɛ k'a sɔrɔ k'a don i ka manaru kan wari caman de bɛ bɔ a dɔw la a wari ka gɛlɛ de dɛ donc o ye wari tiɲɛ de ye ka wari tiɲɛ fɛn na fɛn min lesiri t'a la diina la donc an bɛ min fara ka wagati sera o don silamaw ka minbari komi dolo ko fɔra ni kalo fɔ misiru la silamaw ka minbari ka ko fɔra mun na minbari bɛ kini la wagati bɛɛ salibagaw n'a y'a ɲɛsi kɔrɔna i b'a sɔrɔ minbari b'a kini de la an ko u y'a kɛ komi a ka nɔgɔ dɛ mais n taara a sɛgɛsɛgɛ n y'a sɔrɔ dɔɔnikɛbagaw bolo yɛrɛ sunna de don mustahabu de don minbari ka kɛ kini la parce que ko ciden ka minbari tun bɛ kini de la ciden ka minbari ko a tun bɛ kini de la الشامل في فقه الخطبة في فقه الخطيب والخطبة من إبراهيم السريم أني مغني ابن قدامة أني إمامنا النووي أني ابن حجر نتارو ككما وسجى كتاب بولا وكو كرمون ندوني كبغو كو منبري كاكي مشركيني لا يرى ودي قانونين ودي مستحبوية بس كتيرين كمنبري تنبكيني دلا hari dow yu nyinin ka kulu yu ka mimbari bila kata numana uku ka yele mo ka bila kinila akanunen do mimbaru ka ke kini de la ciden ka mimbari tumbe kini de la ni darura nana mo munun fana ka mo munun ka mimbari tasika bila kini de la to darura nana utala wala bisika bila yoro were me sunna ni mustahabu do mimbaru ka bila kini de la subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik nyemi ufo kwanko doni kabo ka kuma munun be janaba to ka qur'ana kala na ani muso min be kalo bola qur'ana kala muso min be kalo bola ni janaba to min ya kamaga musahafula atese ko ke la ya masal qur'an illa tahira mo shikana ma qur'ana la ni seneyalente hari ni saliji tila ikana qur'ana ta qur'ana ko ni tese kata fo akasoro iseneyalende do muso min be kalo bola tɛ se ka kuranna ta tigɛ la janabato tɛ se ka kuranna ta fo i ka kode o ye amuru bun haja min ka hadisa ye mɔgɔ kana ma kuranna la ni sɛdɛyalen tɛ hari ni saliji t'i la kana kuranna ta i bɛ saliji de ta ka kuranna ta o y'o yɔrɔ ye kuma bɛ yɔrɔ min kuranna kala ka kuranna kalan an ko Sheikh Albani bolo ani a ka kalanden ye min fɔ bahajatu najirina kono ale ko janabato be se ka qur'ana kala muso min be kalo bola be se ka qur'ana kala mana ka qur'ana kala an jahril qalbi ka kali duskunna ube ka kali kunna ka soite qur'ana tay bolola ulu konno nun daga janabato daga ka qur'ana kala muso min be kalo bola daga ka qur'ana kala kunna me te qur'ana tade na kala li daga riye hadisa yun koso ko ciren tumbe ala ko suma kala hala bela akala halabe abe qur'ana awe ala kosuma wa hari menye nawawi yere fana ako jikru to sobe bilaw sobe tilaw be janabalaw ibe haydela ko be se ka jikru to beke ale yere ko qur'ana de tesika kala doro me be se ka jikru to ke me komi nunun ko har qur'ana jikru de do iboke qur'ana jikru de ibake
mais ñemunu fo no siminu bumbaji nunu udu baka ni koni be janaba de bila ite se ka ma qur'ana la kele fulana ni janaba bila i kana qur'ana kala ni janaba bila i kana qur'ana kala donc mi parce que be se katako janaba to bi re sago de la e be se katako kana qur'ana kala donc e kana qur'ana kala ni janaba bila ne abe ulu yere fana bolo musom min be kalo bola ube bange joli ni haju bala haju be qur'ana kala na comme kalanden do ba ka muraja ka kana nyina ube karamugo muso de do fo kata aka kalanden kara qur'ana la de ewa kato ewa haidu la kalo bola ko dagara ka qur'ana kala nina parce que ka haju be qur'ana la nina ube qur'ana durusha be qur'ana durusha de la haidu wakati mbe de wa tile munun ke kalo bola nimmin kam ewa durusi nimma muraja be nyina ko dagara ka durusi muraja an jaharul qalbi bashi to ola wala ni nye min fo sisa min nye jikiru ye anko ye wa kalo botige ko ni kuma to olu tala ale dale jikiru munun kan ka fo qur'an aya munun kan ka boni be dabba shi to la bulu kala min be kalo bola ani bange joli tigi mais janaba to e kana qur'ana dabo kama kakara ko aya munun be qur'ana kono aya munun be niyu foni jikuru ngania de e ma foni qur'ana kala ngania jikuru mwe ni aya bola qur'ana aya de me ayu kala ni jikuru ngania de e ma kala ni qur'ana kala ngania bashi to aya kala ni ka janaba to ila idale jikuru dobe aya bo kono me eyo o jikuru eya akala ni e wa jikuru ngania de bashi tika wala mais ni ba fe ka karane qur'ana kala ngane uluko ni ka janaba to ila ikana kala tako ikana qur'ana kala ni qur'ana kala ngane mais ni aya munun fo ni jikru ngane de ko mi ni be dai be jikru munun fo bashiti ka wala uluma kala ni qur'ana kala ngane bo ko ambalma do ke salli chogo mimbe ambalma do ko salli chogo mimbe chiren kam manto mbolo ko o salli chogo tunte manto munun temeno salli chogo tuntu bolo mew tumbe salli Cheikh Islam bunte mi anyin karane na ko manto temeno abbe tumbe salli me utumbe salli chogo mi Allahu alam ma perpere latiganye anka manto chiren kam manto ko ne ka salli chogote ni salli chogo mi fule ni nye farla salli duru ni ndira chiren kam manto ndema anan ka salli wota salli chogo mi fule ni nye o dire chiren kam manto ndema me manto folo tumbe salli me o ka salli tumbe chogo mi Cheikh Islam bunte me ko Allahu alam o ma perpere latiganye bo koddo ko ni be salli wele katilo fula buddo tiddu ibolon ko ni fula do tilo la salli wele to hadisa nanala ni be salli wele bolo fula de be do tilo kono kelente bolo fula de be do akono alla nyini munye a wakati o yasuru mikro kote ni bolo fula digi tilo kono ni be salli wele o beke sababu e yere ewa ni mi kam me kosobe bi abeke sababu bi kambo ni yere tiloti kanna kosobe ni bolon ko bu e way tilola o beke sababu bi kam korota e kambe me a forani a kerani ode donc doni kama bolo munum bolo nu ko a kerani ni sababu de puri kan kase ka korota akata yoro ja na kerani ode ni mikro na kaba abinna ka boyka mikro beta yoro ja obinna ka boyka addo fana bolo na ya sura kera de sunna de salli wala sunna de do hari ni mikro be ibake amana salli jola nana salli wala de la salli joli salli kurta mana wala
Salimi esire salamu bila ko do kanyin kali salimi ni arakan naniye arakan saba salli in yana na kasigi kataya ke ka salamu bila o be dilan chogodi ni français majanya ibi nola kabaru fili ka sagi ka do salila arakan kele min tora la kan nani na min tora ika nati niya nati ibe bada sujudu ke iba dilan ni chogodela bon ko do ko aleni